nin tun bɛ sɔrɔ nɛgɛ ɲɛmugan dafara ni miniti 30 ye mɔptikaw fɛ yen an ka foli ni walimadɔn bɛ aw ye aw minnu bɛ lajɛli la walasa kunnafoniw bɛ sɔrɔ Mali kunkan ani diɲɛ fan wɛrɛw kunkan ni a tuma selen bi bamanankan kunnafoni na kumaba ye kelen Protec n'o ye projet mun sigilen don sen kan walasa jamanadenw ka lakana o bɛ se ka sabati cogo min na o hukumu kɔnɔna la ɲɔgɔn kunbɛn dɔ sigira sen kan ka bɛn ni alamisa don avril kalo tile 2 ye minisiriso la mun ɲɛsinen don Mali ani jamana wɛrɛ kunkan ko o ɲɛnabɔli ma o de y'aw ka bi bamanankan kunnafoni na kumaba ye mun bɛna walawala aw ye sɔɔni kɔnɔna la. Ka foli kurakuraya ka a ɲɛsi aw ma i n'a fɔ an y'a fɔ bakuruba kunnafoniw na cogo min na Protec o ye projet mun sigilen don sen kan walasa ka se ka jamanadenw ka lakana sabati o hukumu kɔnɔna la ɲɔgɔn kunbɛn dɔ sigira sen kan ka bɛn ni alamisa don avril kalo tile 2 ye minisiriso la mun ɲɛsinen don Mali ani jamana wɛrɛ kunkan ko o ɲɛnabɔli ma a kɛnɛ ka maaba caman tun bɛ ka fara dɛmɛbagaw kan Madiawa Kebe ani Abdoulaye Sogodogo fana tun bɛ Sherifula Jabaranso tɔgɔ la. Ka programme de renforcement des systèmes de protection de la population au Mali bakuruba la Protecti si kunfo min ɲɛsin bɛ population ka lakana ko ma Mali la ka ɲɛfɔli kɛ projet ye baaraba minnu kɛ ani musaka minnu donna a da fɛ k'a daminɛ novembre kalo san 2023 k'a bila décembre kalo san 2025 ma fo ka taa se projet ka lawaleyali n'a ka laɲini ma olu n'a ɲɔgɔnna caman de jirala nabagaw la. Nin projet min musakaw bɔra coopération suisse ni Pays-Bas jamana jufaw kɔnɔ a bɛ lawaleya Mali la ka bɔ baɲumankɛtɔnw jɛrɛjɛkulu caman de fɛ min ɲɛmaya bɛ Helvetas Mali bolo. Protect Mali ka laɲini ye ka dɔ fara malidenw ka lakana hakɛ matarafali de kan jango minnu bɛ gɛlɛya kɔnɔ o de kama Helvetas Mali ka ɲɛmaaya ka nisɔndiya jira nin lajɛrɛ min bolodara ni ka tila ka kuma projet nafaw kan. An bɛ ɲɔgɔn ye ba dɔ la sɔgɔmada in na k'a ɲɛsin an ka projet dɔ ma a bɛ fɔ min ma ko Protect. Projet in lahalaya ye min ye maa minnu bɛ yen nɔ ni a mana kɛ mɔgɔ min bɛ sɛgɛn kɔnɔ walima mɔgɔ min bɛ degun kɔnɔ walima tiɲɛni donna maa minnu kun walima mɔgɔ minnu ka hakɛ u ma se k'u ka hakɛ sɔrɔ u ka sigida la walima u ka baarakɛyɔrɔ la olu bɛɛ de bɛ fara ɲɔgɔn kan walasa ka se ka dɛmɛ don u ma wa dɛmɛ in tɛ don projet yɛrɛ fɛ projet bɛ tɛmɛ communes ani conseils régionaux ani jamana yɛrɛ ka service technique sigi nafa ka bon kosɛbɛ parce que an ye dɛmɛbaaw ye mais maa minnu yɛrɛ ta ye projet ye o ye jamana yɛrɛ ka lasigidenw ani jamana ɲɛmaaw ye an bɛ réunion min na sisan projet b'a fɛ ka baara minnu kɛ ani a ye minnu kɛ ka tɛmɛ o de bɛ ɲɛfɔ jama ɲɛmaaw ye mɔgɔ bɛ sɔrɔ ka hakili jagabɔ kɛ a kan an bɛ se k'a fɔ ko kimɛli de don ani fana bilasirali don. Ni ko jɔnni kunnadi i ko sababu ɲuman o hukumu de kɔnɔ Helvetas Mali ɲɛmaa ye jamana marabagaw fɔ u n'u ka dɛmɛbaw n'o ye coopération suisse ni Pays-Bas ye ni ka tila ka kuma projet ka laɲiniw kan. An ka laɲini ye maliyɛnw bɛɛ ka bɔ ni projet in ka baara kalama maa mana bɔ ni projet in kalama i bɛ se ka gɛrɛ service technique la bɛ se ka don ni dɛmɛ min ye o dɛmɛ bɛ se ka don i kan misali kelen bɛ yen nɔ ni projet in nafa bɛ boli a kan an b'a fɔ o yɔrɔ ma ko état civil i b'a dɔn maa caman bɛ Mali la yan nɔ wolosɛbɛn t'u bolo dɔw yɛrɛ bɛ yen u ye san 10 kɛ ɲɔgɔn fɛ ka sɔrɔ mariage sɛbɛn t'u bolo dɔw bɛ saya sɛbɛn fana t'u bolo ni bɛɛ de ye acte d'état civil ye projet in bɛ mɔgɔw dɛmɛ o sɛbɛn national ninnu a tɛ mɔgɔ minnu bolo walasa u ka se k'a lasɔrɔ teliyala ka sɔrɔ a ma kɛ ni gɛlɛya ye projet in daminɛna salon ani a kan ka ba san wɛrɛ an bɛ tɔnsigi min na bi an b'a yira Mali ɲɛmaaw la k'a fɔ comme projet ma se k'a daminɛ a daminɛ wagati la an bɛ yamaruya ɲini walasa ka se ka san 2 wɛrɛ fara a kan o san 2 mana fara a kan an hakili bɛ min na an bɛ se k'o sɔrɔ. Ministère des Affaires étrangères ka nabila min kun bɛ kɛnɛ kan a y'a jira ko nin projet in nafa ka bon kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔ jango maa minnu bɛ gɛlɛya kɔnɔ ka sabu kɛ kelen ye ni ka sɔrɔ k'a jira ko baaraw caman de bolodalen don ka bɔ jamana ɲɛmaaw fɛ nin projet in kadira kɔnɔ o siratigɛ fɛ Mali yɛrɛmarakafo minnu garijɛgɛ donna nin projet in na u ka maa caman de kun bɛ kɛnɛ kan i n'a fɔ Mopti mairie n'o y'a ka nisɔndiya jira programme Protect ye nafa min lase olu ka yɛrɛmarakafo kɔnɔ. An bɛ foli kɛ d'abord an ka autorités ye olu min hakilina sɔrɔ ka fara coopération suisse ni Pays-Bas kan ka se ka ni baara in waleya an ka sigida kɔnɔ n'o ye Mopti commune comme bɛɛ b'a kalama cogo Mopti bɛ yɔrɔ min bi Mopti ye centre ye o centre kɔnɔna na i b'a jateminɛ déplacé ka ca Mopti kosɛbɛ
ni Mali tabi ni y'a ta sara kɛmɛ o kɛmɛ bi wolonwula ɲɔgɔn bɛɛ bɛ Mopti région na mais bi peut-être ka na k'a fɔ projet min bɛna se ka dɛmɛ ɲɛsin o déplacé minnu bɛ na ani mɔgɔ minnu bi tɔɔrɔ sɔrɔ ka ɲɛsin kɛlɛ in yɔrɔ ma o mɔgɔ minnu bɛ ani bingani wale bɛ ɲɛsin muso minnu ma n'o bɛ kɛ commune kɔnɔ ne hakili la n'o kɛra Mopti bi k'a fɔ ni projet bɛ kɛ a bɛ kɛ baara ka se ka dɛmɛ caman s'u ma projet in sera ka kɛ sababu ye ka se ka fɛn caman bɔ degun caman na n'o ye déplacé ye fɛn caman degun dɔw ye ka se ka déplacé ninnu dɛmɛ ka formation k'u kun ka se ka u ka labɛn kɛ ka se ka u bɛ se ka segin ka taga u daga yɔrɔ kɔrɔ la cogo min u baaraw kɛra a ma kɛ mairie dɔw ye a kɛra préfet nɔfɛ a kɛra maire yɛrɛ nɔfɛ o sigida maire pour que an bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo min ka se k'o baara ninnu kɛ mana bɔ yen bingani wale minnu kɛ o yɔrɔ ninnu fana na olu fana na an sera ka fɛɛrɛ ɲini ka se ka centre jɔ n'o centre d'écoute ye ka se ka o se ka basigi sɔrɔ ka se ka fɛnw caman bolola minɛnw cɛman ladege o yɔrɔ ninnu na ani ka se ka yɔrɔ dilan min denmisɛnninw ka ɲɛnajɛ yɔrɔw ye minnu bɛ se ka denmisɛnninw fana bɛ se k'u ɲɛnajɛ k'u ni mɔgɔ tɔw bɛɛ kɛɲɛ donc o kɔnɔna na olu baara ninnu kɛra ka se ka dɛmɛ don nin bɛɛ la donc an bɛ se ka foli de k'o ye toujours ka fɔ o ye nin waleya min kɛ ka fara ka dɛmɛ don an ka partenaires kan n'o ye minnu sera ka nin waleya in kɛ ka ɲɛsin projet ma. K'aw ladɔnniya k'a fɔ programme protecti bɛ ka lawaleya Mali yɛrɛmarakafo caman de kɔnɔ i n'a fɔ Sikaso, Mopti, Tombouctou, Buguni, Kucala, Bandiagara, Douentza fo ka taa se Tawdeni ma. CNT ɲɛma général de corps d'armée Maliki Diaw a ye maa bisimila maa min kɛra sababu ye ka film Yambo Wologɛmu réaliser ɲɔgɔn ye in kɔnɔna la réalisateur a y'a ka nisɔndiya yira kosɛbɛ ka kɛɲɛ ni bisimilali ye a labanna ka jɔnjɔndi kɛ k'a ɲɛsin CNT ɲɛma ma u k'a ma médaille de reconnaissance a kɛnɛ kan Sherifula Jabaramuso tɔgɔ la Amadu Kamara ani Seydou Ɲare tun bɛ jamana ɲɛma fo n'o ye général d'armée Assimi Goïta ye ka CNT président fo ale min ye nin hakilina in d'a ma ka foli bila premier ministre ma ninnu bɛɛ lajɛlen jɛra ka na Yambo Wologɛmu ka documentaire min dilanla Kalidou Si fɛ nin kalo tile 31 n'o ye mars kalo tile 31 ka na lajɛ CICB la a kɛra ma wasa ye a kɛra ma kunnawolo ye an y'a a waati kɛrɛnkɛrɛnnen ye k'a ye jamana ɲɛmaw u jan bɛ jamana na u ye taabolo min ta n'o ye jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya ka segin a ma an ka yɛrɛya ka kɛ an yɛrɛ ye an ka o k'o don ba la ka sababu kɛ Yambo Wologɛmu ye maa ye maa min kɛra prix Renaudot taaba ye san 1968 o y'a sɔrɔ a si bɛ san 28 na a ye dɔnni kɛ fo ka dɔnni lagari ka sɛbɛnni caman kɛ o sɛbɛnni lakodɔn a laban kɛra a ma gɛlɛya ye u y'a kɛ kɛrɛfɛ mɛruw ye k'a kɛlɛ n'a nin tɛ ɲini ka to a la f'a nana fatu Mali la a seginna ka na ka san 40 balo o kɔ ka fatu Mali la o documentaire min bɔra Kalidou Si fɛ a n'a ka équipe de réalisation bɛɛ k'a ye ko jamana y'a ta ba la an ka jigi ye k'a fɔ a documentaire bɛna filɛ Mali kɔnɔ a bɛna filɛ AES jamana kɔnɔ a bɛna filɛ farafinna kɔnɔ a bɛna kɛ misaliya denmisɛnw ma u ka Yambo Wologɛmu kalan ka kalan lakɔliso la k'a sɔrɔ lakɔliso yɛrɛ dɔ tɔgɔ dalen b'a la n'o ye université des lettres ye k'a kalan k'a dɔn nin maaba in a ye baara min kɛ jamana ye a kan ka lakodɔn ka kɛ misaliya ye misaliya min bɛ se ka jamana dɛmɛ a ka bi wulikajɔ la ka se ka kɛ an ka yɛrɛma hɔrɔnya an ka yɛrɛya an ka ɲɛta n'an ka sabati ko jukɔrɔma don hakɛto b'o kan sali ala ma an nana CNT président fɛ bonyamasegin de la ka sababu kɛ nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye ne yɛrɛ san 30 kɔ kɔnɔ kunnafoni siratigɛ la jamana kɔnɔ ani jamana kɔ kan nka ye gouvernement bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan ni maa damadɔ tɛ CNT mɔgɔ 50 ka taa ka ja filɛ k'u sigi heure 1 ni kɔ k'o ja filɛ mɔgɔ kan Yambo Wologɛmu kan a ka kɛ misaliya ye jamanadenw ma ka sababu kɛ o y'o sira kura min ta o lajɛ in fana kɔnɔna CNT ɲɛmaa y'an bisimila ka foli ma segin an ma ale de ye foli tigi ye ka sababu kɛ ale de ye wulila ka n'i jɔ ka nin film in filɛ fo ka taa se a dan na ka misaliya di jamanadenw ma an ka kɛ an yɛrɛ ta ye an ka ta k'a kɛ an yɛrɛ ka baarakɛminɛn ye lajɛ in kɔnɔna na Kalidou Si a ye médaille dɔ ta k'a d'a ma médaille min y'a ɲini k'a larue k'a sɔrɔ sɛbɛnfuraw kɔnɔna na faransi ye n'o ye 1960 écuyant ye ni garde républicaine ka écuyant dɔ k'a di tamasiyɛn ma k'a kɛ bonya ye ka ɲɛsin jamana ɲɛmaa ma ka ɲɛsin premier ministre ma ka ɲɛsin président CNT ma ka ɲɛsin an ka institution bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ k'a bɛ Mali jukɔrɔma don dɔ a ka hakilina in na ale ye kunnafonidila ye a bɛ baara kɛ France 24 la a bɛ journal présenté France 24 la a ye waleya min tɛ nin ye a bɛ se ka kɛ sababu ye k'a ka baara tiɲɛ nka a ma siran a ma yiran a nana baara kɛ a bɛ taa ni nin effigie ye ka taa n'a ye a ka rédaction na k'a sababu kɛ k'a yira k'a fɔ ko jamana in a ka gɛlɛya ma a ye jamana in jukɔrɔma don a ye kɔrɔfɔ gɛlɛnw fɔ yan kɔrɔfɔ gɛlɛn mun an jigi b'a kan
k'a fɔ a tɛna se wolo a ka baara tiɲɛ na Faransi ye a ye nin baara in yɛrɛ ta ka nin flux min bɔ Faransi nin waati na an b'a dɔn a ma nɔgɔ Yambo tɛmɛna tɛmɛsira fɛ an y'a ye Farajɛ tɛ koli ko ma a tɛ koli kɛwale kɛ ma a bɛ se ka kɛlɛ a nɔfɛ nka n'a kɛlɛla a nɔfɛ an b'a kun b'a kɔrɔ an b'a kɔ a la an jigi b'a kan fana k'a fɔ a kuma bɛɛ kɔrɔta a ko la a tɛ tɔɔrɔ foyi sɔrɔ a la ka sababu kɛ Maliden bɛɛ b'a ko a baara la. Japa Solari ye marque kura ye mun baara nundon kɛra ka bɛn ni alamisa don avril kalo tile 2 ye hôtel Onomo la Bamakɔ kɔnɔna la an b'a ladɔnniya k'a fɔ marque don mun bɛna tile bayɛlɛma k'a kɛ kuran ye a baara nundon kɛra partenaire ani maa welelen caman ɲɛna Kajatu Traoré ani Dramane Male tun bɛ Sherifula Jabaranso tɔgɔ la. Japa Solar n'ale ye cakɛda kura ye kuranko bina kunkan bi fɛ k'a ka wulikajɔ bonye énergie renouvelable ko la Mali kɔnɔ ni fɛɛrɛ kuraw bolodali ye ani minɛn kuraw nantili ye Mali kɔnɔna na walasa malidenw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na kuranko la. Lancement ye kɛkun fanba ye ka se ka Japa Solar entreprise ni gros waati lakodɔn maliyɛnw fɛ notamment an bɛ ka produit minnu proposer ani an bɛ ka solution minnu di mɔgɔw ma panneau ko ta fan fɛ ani énergie solaire fan fɛ. Wa fana u y'a jira u ka kɔrɔfɔw la ko fɛɛrɛ caman de bolodalen bɛ u bolo u bɛna minnu bila sen kan walasa maliden kelen kelen bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kuran sɔrɔ lafiya la cogo min na ka sɔrɔ a ma kɛ ni gɛlɛya ye wa ka sɔrɔ u ma siri mɔgɔ wɛrɛ la. Mali depuis an ka fɔ a indépendance la fo bi a courant source a caman ye centrale thermique de centrale thermique la gasoil de bɛ utiliser donc o de sababu la an y'a décider courant min mako tɛ yɔrɔ ko la courant min mako tɛ gasoil la a mako tɛ foyi la a mako bɛ fɛn min na o bɛ fan bɛɛ o bɛ wagati bɛɛ o bɛ don o don n'o ye tile ye o de kama an ye Japa Solar dilan pour que ka courant di maliyɛnw ma ni tile ye. U ka nin lajɛrɛ in senfɛ subahanallahi minɛn kura minnu b'u bolo kuranko binakun kan u ye walawalali kɛ olu la. An bɛ na ni batterie ye ka bɔ n'a ye extérieur la ka na n'a ye donc panneau ninnu an yɛrɛ de b'a dilan yan localement an bɛ na ni matière première ye pour que ka se ka nɔgɔya se maliyɛnw ma voilà pour que maliyɛnw ka se ka sɔrɔ nɔgɔya la yanni i bɛ taa san yɔrɔ wɛrɛ ni fɛn min bɛ dilan i fɛ o ka nɔgɔn ni i ka taa yɔrɔ wɛrɛ vu que a bɛ se ka temps ta a bɛ se ka fɛn kɛ mais n'i ye commande k'an bolo yan immédiatement plus tard 48 heures i b'a sɔrɔ i ka minɛn seri ma. U ni cakɛdaba min tɛgɛ dilen bɛ ɲɔgɔn ma n'o ye goro waati maaw ye olu kɔni y'u ka nimisi wasaw jira ka sanga ni u ni Japa Solar maaw olu ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ye ni ka jira u ka kɔrɔfɔw la ko donna nataw la u na u sigiyɔrɔ kɛ Mali ye walasa maaw ma de bɛ baara kɛ ni goro waati maaw ka minɛnw ye u bɛ se ko u mako ɲɛ hɛrɛ ni lafiya la cogo min na an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko Japa Solar maaw olu ka ni marque in lanceli bɛna kɛ sababu ye ka jɔyɔrɔba fa Mali kuranko la. Donta kawruya kɛnɛ dɔ sigira sen kan ka a ɲɛsin kamis ma kamis o ye alisilamɛya dɛmɛtɔn ansa tɔnden minnu bɛ sanfɛ kalanso ani duguma kalanso la o musolakaw ye donta kawruya dɔ sɔrɔ si dilancogo la k'a kɛ si tulu ye a kɛnɛ kan Fatumata Yakani ani Sama Traoré tun bɛ Sherifula Jabaranso tɔgɔ la. Alkurana kalan de baara ninnu bɛɛ lajɛlen dayɛlɛ nin kalanbulon min ni a baara sigilen sen kan ni biya tile sabanan ye silamɛya dɛmɛtɔn ansar sanfɛ kalandenw n'a duguma kalandenw ka jɛkulu Kamis Mali a bɛ don ka baara bolodalenw kɔnɔ sa baara bolodalenw ka kalanbulon in kɛrɛnkɛrɛn k'a ɲɛsin an balakaw ma Kamis Mali tɔgɔ la lakɔkɔli fanba yɛrɛ de ye cogoya min na an yɛrɛ bolo kɔnɔfɛnw ni o y'an fa dugu fɛnw ye i n'a fɔ situlu n'a ɲɔgɔnnaw ka se k'olu don ba la fɛn min ye ɲɛta bada ye o ka sabati Mali jamana kɔnɔ. Situlu ye fɛn ye min bɛ sɔrɔ an ka jamana in kɔnɔna na si sun yɛrɛ bɛ sɔrɔ an fɛ yan nɔ donc fɛn min ka surun la dɔw la i bɛ se ka baara k'o la ka tɔnɔ sɔrɔ ka sɔrɔ i ma musaka caman bɔ o ye développement sira ye fɔlɔ min ye an ka santé fɛnɛ sira ye situlu ye fɛn ye n'i y'a kɛ farikolo la a b'i kisi fiɲɛ donni na farikolo la parce que ni fiɲɛ donna farikolo la a bɛ farikolo ji sama mais n'i bɛ to ka situlu mun a b'i kisi olu bɛɛ lajɛlen ma donc bana min bɛ na o kɔlɔlɔ la o bana tɛ n'i sɔrɔ tuguni ani fɛnɛ n'an sera k'a kɛ n'an y'a fabriquer an ka munitaw bɛna kɛ situlu ye ni bɛɛ lajɛlen ɲɛsinna ma a bɛ kɛ sɔrɔ de ye jamana kɔnɔna na a bɛ yiriwa don jamana kɔnɔna na donc o de la an y'a kɛ ani fɛnɛ an ka dakun fɛnɛ walasa k'o kokɔrɔma don n'o ye
Mali ansaru kalande muso danaya ni yiriwali sabatili wale ke bagaw Mali kono ni ata kala je bi muso an club be kelen do produit muna e an nyinema tulu ka dogo ka foko ni ya mukate effet de la seyma doni quoi fona kera dama nu mais shitulu koni an rassurelo no ka fo na ye shitulu koni mun koni o koni o ya dayen quoi ni ya ta k'a lajɛ kalanbulon min ni a sigilen sengani ye Kamisu Mali fɛ ka ɲɛsin an balakaw ma a laɲini fanba dɔ fana ye fɛn min ye musolakaw ka se ka dɔ kɛ u yɛrɛ ye ɲɛta ka se ka sabati muso kunda ani fana situlu a jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ jango farikolo yɛrɛ kɛnɛya binakun ka dan fɛn min ye produitulu minnu ni olu bɛ dankari an balakaw caman ka kɛnɛyaw la ka se ka fusiri o dan na maa minnu garisɛgɛ donna la u ye waliɲumandɔnw kɛ nafaba de b'a la ne yɛrɛ bolo parce que a b'an permettre ka ko caman dɔn ka bɔ ko caman kalama et puis fana donna nata la n'an sera ka baara in kɛ k'a ɲɛ yɛrɛ an bɛna kɛ dondala jɔyɔrɔbatigi ye puis fana an bɛ ka baara in kɛ kilennenya sira kan ani ko caman bɛ yen bi a bɛ kɛ i n'a fɔ mɔgɔ bɛ ko caman kɛ k'a kɛ n b'a kɛ ten ka tɛmɛ mais hakilina mun b'u la vraiment hakilina in ka di ne ye parce que a bɛ kɛ sariya sira kan et puis fɛnɛ hakilina ɲumanw b'u la ɲɛtaga kow la fɛnɛ vraiment ne b'a lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fo u ka baara kɛcogo la u ka mɔgɔ bisimilatogo la u ka kokɛta bɛɛ lajɛlen na u bɛ baara in kɛ o b'a ta ni sérieux yɛrɛ de fɛnɛ nin kalanbulon ni o ye séminaire de formation ye ni a sigira sen ka Kamisu Mali fɛ ka ɲɛsin an balakaw ma a bi jɔyɔrɔba ta kosɛbɛ musolakaw ka kɛnyɛrɛye binakun kana ka yɛlɛmaba don o la o dama tɛ kalanden ninnu yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ jɛɲɔgɔnyaw sinji siraw ni a balimayaw a b'o banba situlu kɛra a kɛra wasa ye a kɛra bonya ni karama ye wa an ye fɛn caman ye an ye fɛn caman dɔn fana fɛn caman fana dilanna o kɔfɛ na Ala sɔnna a ma a dabɔlen do o de kama walasa ka se ka jɔyɔrɔba ta cɛw ka depasi ta fanfɛla fɛ ani du denmisɛnninw ka kow ta fanfɛla fɛ ka fara an yɛrɛ ka musakaw kan an k'an bolo yɛlɛma an ka sokɔnɔ sigiliw dabila na Ala ye si d'an ma an bɛ a labaara ni séminaire min a ye fara ɲɔgɔngali kɛ ni Kamisu Mali musolakaw ye ka taa se ansar muso wɛrɛw ma ka bɔ Bamako section 2 bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ani fana Kalabankoro section ka taa se association an ka bɛn maaya la olu ka mabɔ ma ni ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ dilen de don cogoya min na an fana an karamɔgɔ Seyidi Sherif Usman Madani Aidara k'a ka hakilinaw kɔkɔrɔma don silamɛya taasira jɛlen dɛmɛni na ani fana bun adamaden bɛɛ lajɛlen ka se ka hɛrɛw sɔrɔ ni ka lafiyaw sɔrɔ a kɛnɛ in kan fɛn min ye mayonnaise ye o dilancogo yiralikɛla o la ka taa se ɲiningali ni jaabi ma situlu yɛrɛ nafa kan a bɛ jɔyɔrɔ min ta bun adamaden ka kɛnɛya la an ka karamɔgɔ Musa Fɔn b'a lamɛn walasa ka diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw dɔn. Emmanuel Macron Faransi jamana ɲɛma sɛgɛn bɛ a muso bolo kuma dɔ min fɔra Amérique jamana ɲɛma Donald Trump fɛ a ma bɛn Faransi jamana ɲɛma Emmanuel Macron ma Emmanuel Macron ko bonya kumaw tɛ Donald Trump a ka nin kuma in ka ɲɛsin Emmanuel Macron ma ka bɛn ni avril kalo tile gale araba ye a ka laseli la a ma da Emmanuel Macron ma a y'i ɲɛsin OTAN tɔn jamanaw ma minnu bana ka fara ka Iran jamana kɛlɛ nka Emmanuel Macron ta fa k'a fɔ ko o sɛgɛn bɛ a muso bolo k'a muso bɛ ka ba dɛbɛ dasi so diɲɛ don o don o ye ja min yɛrɛ mɛ kalo tɛmɛnen Emmanuel Macron pankuru jiginnen Vietnam dugu bala u bɛna bɔ dafɛ kuma min ni pankuru da yɛlɛla Emmanuel Macron furumuso Brigitte Macron n tɛgɛ u balala ka ye Emmanuel Macron tulo kɔrɔ caman y'a jira k'a fɔ tɛgɛ in ma farinya wa Emmanuel Macron yɛrɛ jiginnen ka bɔ pankuru kɔnɔ a ɲininkali a y'a jira k'a fɔ mankan ma kɛ a n'a furumuso cɛ n'a ma ɲɛ ko Donald Trump da sera o ma ka kɔrɔmatigɛ n'o ye Emmanuel Macron y'i to Corée du Sud faaba la Séoul la avril kalo tile 2 alamusa in ni ka Amérique jamana ɲɛma Donald Trump jaabi k'a fɔ kuma jaabi ta tɛ ka sabu kɛ maaba ma nin kuma in fɔ a bɔra da min na o tɛ da ɲuman mɛnɛ ye Donald Trump ka kuma na laseli la araba a ko Iran gɛlɛ lɔ ale ye wele bila Emmanuel Macron ma Emmanuel a ka di n ye i kana n dɛmɛ arabula kɔnɔ na Iran jamana kama hali n'o y'a sɔrɔ ko tɔ tɛ Iran jamana na an fɛ bilen ka sabu kɛ an ye cɛniba don Iran jamana kun ka ban
mugufilitaw bila yɔrɔw bɛɛ bona an fɛ k'olu tiɲɛ i bɛ se k'i ka kɛlɛkɛkuru ŋɔni kɛ k'a magwɛn Donald Trump sɔrɔla ka Emmanuel Macron ladege Faransi ka de ka anglais tɛ anglais mɔni ɲɛ cogo min ni Emmanuel Macron bi anglais fɔ n'o fɔla ye a ye Emmanuel Macron ladege ko Emmanuel Macron ko ayi Donald Trump an tɛ se k'o kɛ an b'a to fɔlɔ kɛlɛ ka ban ni kɛlɛ banna tuma min na an na k'ale ko Emmanuel Macron ma ko nafa jumɛn na ye aw ka nali la o rɔ kɛlɛ bannen kɔ a ma ladɔnniya k'a fɔ Faransi jamana ɲɛma Emmanuel Macron jabate ani Ameriki jamana ɲɛma Donald Trump cɛ bi ka sabu kɛ Faransi jamana ɲɛma bana tɛmɛni mɔ ni Faransi sangolo ye ka taa ban Israɛl yanfan fɛ ni ka Iran jamana bon o ma bɛn Ameriki jamana ɲɛma Donald Trump mɔ Donald Trump kilale Faransi jamana ɲɛma la a yi ɲɛsin OTAN tɔn jamanaw mɔ a ko OTAN kɔni dɛ nfɔri kɔ ka pisa n'o ye fugariw do ko nka u ka banga fara Ameriki jamana ka Iran gɛlɛ a kɛra kalansen ye ale mɔkɛ bawo ni dongo don ni u ni dankɔrɔba tira ɲɔgɔn na a ko ma ko Big One ko o kɔrɔ ye OTAN kɛlɛbolo tɛna ye Ameriki jamana dafɛ dankɔrɔba ye jɔn ye n'o ye Big One ye yala Irisila jamana de ye dankɔrɔba ye wa n'a ma ɲɛ k'a fɔ nazarala setigi jamanaw bɛɛ kɛ mɛ k'u ɲɛsin o kɛlɛli mɔ Donald Trump ma ɲɛfɔli kɛ o rɔ a ko nka dankɔrɔba n'o ye Big One ye n'an kɛra ti fɛn ye ɲɔgɔn na o t'an ka laɲini ye ni ŋmayina ka sabu kɛ an ka di bi wa n'u ka diya yɛrɛ o kolo ka gwɛlɛ ni o ta ka diya ye bi ko nka ni a kɛra kɛ fɛn ye k'an sera ɲɔgɔn mɔ nin ma jira na k'a fɔ o ta tɔn jamanaw tɛna na fara an kan ko wa ko u ye nin min kɛ nin ye k'a na jɔ Ameriki jamana hakili fɛ don nata jɛɲɔgɔnyaw la Iran jamana ma ɲɛmaw ye a jira k'a fɔ u labɛn bɛ ka sira di nazarala jamanaw ma minnu b'a fɛ u ka tajidoninguru ka se ka tɛmɛ ni Detroit d'Ormuz ko a jibolo ye Asie jamanaw i n'a fɔ Chiniw ni Indiw ka taa se Asie jamana setigi jamana wɛrɛw ma ani arabula jamanaw n'u b'a fɛ u ka tajidoninguru ka se ka Detroit d'Ormuz ko a jibolo la tɛmɛ Iran jamana labɛn bɛ ka sira di u ma benga do kono u bɛ se ka min dɛgɛnɔ bila u ni ɲɔgɔn cɛ ko n'o tɛ k'a sega kana kɛ maa si la Detroit d'Ormuz ko a j'i bolo a bilama a tɛ jamana fila ka bolo kan dɛ a bɛ Iran jamana de ka bolo kan hali n'o y'a sɔrɔ Ameriki jamana ɲɛma Donald Trump a bɛ ka kundangaw fɔ Ameriki jamana kɔnɔ kɔrɔfɔ lasera Iran jamana ɲɛmaayaso babu sentigi Eliasa Azraqi de fɛ Iran jabaraninso ba la yanni nin kuma kun cɛ Iran jamana fɛ Ameriki jamana ɲɛma Donald Trump ye kuma ta k'a jira k'a fɔ Ameriki jamana mago foyi tɛ Detroit d'Ormuz la a dayɛlɛ n'a dayɛlɛbaliya bɛɛ dama ka kan Ameriki jamana la k'a sabu kɛ Ameriki jamana sirin tɛ yen daji la Ameriki jamana ɲɛma Donald Trump ko Detroit d'Ormuz labilali jamanaw de kungo do jamanaw minnu dajiw tɛmɛ sira do Ameriki jamana taji tɛna tɛmɛ n'a ye wa Ameriki jamana tɛna siri a la don nataw la ka sabu kɛ ko Ameriki jamana mago tɛ Detroit d'Ormuz ko a j'i bolo la a ko jamanaw minnu bɛ diɲɛ kɔnɔ ni olu ka tajiw tɛmɛ sira do olu de kan k'u jɔ u jɔyɔrɔ la taji tɛmɛ sira in bɛ se ka to senna u ka tajidoninguru ka se ka tɛmɛ u fɛrɛlen k'u ka taji tɛmɛ sira in gɛrɛngɛrɛn de k'a minɛ k'a k'u ta ye wa u bɛ se ka kɛ nɔgɔya yɛrɛ la koyi bawo Ameriki jamana bɛ yen k'u dɛmɛ a kɛli la ko nka sɛ bila sansara kɔnɔ o bɛ sɛtigi mɔ nka sɛ yɛrɛ ka k'u tile sansara kɔnɔ o bɛ sɛ yɛrɛ de mɔ fo hakilina ka taa jamana ninnu de fɛ minnu ka tajiko sirin bɛ Detroit d'Ormuz ko a j'i bolo la OTAN tɔn jamanaw bilama u bɛ ka bin ka ɲɔgɔn ye n'a ma ɲɛ k'a fɔ u sɛmɛn bɛ jamana min na n'o ye Ameriki ye o ɲɛma Donald Trump dayɛlɛ ka tugu bɛ ka jira k'a fɔ a laban bɛ bɔ OTAN ko in nɔ ka sabu kɛ ko OTAN tɔn jamanaw banna ka fara a kan ka Iran jamana kɛlɛ bibi in na nazarala setigi jamanaw minnu bɛ OTAN kɔnɔ u bɛ ka bin ka ɲɔgɔn ye a ye u ni ɲɔgɔn cɛ jɛ kɔrɔ don ka taa fɛ politiko kunnafonidiso ka fɔ la a tilalen kɔ sɛgɛsɛgɛli la nazarala setigi jamanaw ɲɛmaw dafɛ a ko surɔto dun kɛrɛnkɛrɛnnenw minnu kɛra Belgique dugu bala Bruxelles nazarala tɔnba Union Européenne jabala la yanni u ka lajɛw cɛ
ani nazarala sedege jamana nyama wɛrɛw minnu bɛ se ka ye fan wɛrɛw fɛ nɛgɛjurugu bɛ siraw fɛ u ye kuma ɲɔgɔnyaw kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ k'a fɔ Amérique jamana ɲɛma Donald Trump a dayɛlɛ ka tugu a kan bɛ ko a laban bɛ bɔ o tan na n'a dun kɛra a ka bagabagali sɛmɛndiya fɛn ye bɛɛ an kan ka mun de kɛ o kuma n'a tɛ ɲɛ min kɔ a tɛ cɔ an kan ka lakanako kɔrɔ don nazarala bawo Donald Trump ka bagabagalikanw ka ɲɛsin Angleterre mɔ Espagne mɔ Faransi jamana mɔ ani jamana wɛrɛw a b'a jira k'a fɔ bibi na bɛn tɛ u ta kɔnɔ bilen wali kelen bɛn tɛ nazarala setigi jamanaw ni Amérique jamana cɛ bilen nazarala tɔma Union Européenne ma ɲɛma dɔ ye a jira k'a fɔ bibi na yɛrɛ hali u ta ka lajɛw tɛ ka se ka kɛ u kɛcogo la kabini Amérique jamana ɲɛma Donald Trump nana Amérique jamana ɲɛma yala koko min bɛ o cogo rɔ a ka kan nazarala tɔma Union Européenne jamanaw yɛrɛ ka hakili jagabɔ kɛ u ka lakanako kun kan k'a man kan ma k'i sigi ka cili ma kɔnɔ bawo n'a cira ka sɔrɔ labɛn ma bila sen kan o ye degun wɛrɛ ye politiko kunnafoni di so a ko a kɛlen kɔfɛ k'a ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ nazarala sedege jamanaw minisiri 24 ni jɔyɔrɔbatigi caman dafɛ a ka jaabi laban bɛ kɛ fɛn min ye o ye k'a fɔ bibi in na Donald Trump ye kɛlɛ min bi Iran jamana kan a kɛra sababu ye ka diɲɛ waro u ni ɲɔgɔn cɛ nka o kuma kɛlen la Iran jamana kɔnɔ jabaraninso la ka bɛn ni alamusa avril kalo tile 2 ye Iran jamana surasi ɲɛmaaba dɔ général de division Atami surasiya ɲɛmaaba don a ye diɲɛ di Iran jamana duguma kɛlɛcɛ ɲɛmaaw mɔ sanfɛ kɛlɛcɛ ɲɛmaaw jikan kɛlɛ ɲɛmaaw jamana fanda 4 bɛɛ lajɛlen la a y'a jira jabaranin na k'a fɔ Iran jamana surasiya labɛnnen don u yɛrɛ b'o dɔn a kɛra kɛlɛ binni ye o a kɛra jamana yɛrɛ lapasali ye o n'o ye plan offensif ni défensif ye ko Iran jamana labɛn bɛ ka nin bɛɛ lajɛlen kunbɛn général Atami a ko a b'a ɲini surasi ɲɛmaaw fɛ u ka kɛ jateminɛbaa ye ka kɛ kɔlɔsibaa ye ka jugu jateminɛ kuma bɛɛ jugu kɛwale bɛɛ lajɛlen ka ta k'a sɛgɛsɛgɛ u fɛ kuma ni kuma ni ka labɛnw bila sen kan min bɛ se k'a kunbɛn a kunbɛn kuma ma na se surasiya ɲɛmaaba ko ni Amérique jamana surasiw kɛra donfɛn ye Iran jamana kɔnɔ i n'a fɔ ŋunuŋunu bɛ senna cogo min ko diɲɛ dilen don Iran jamana surasi bɛɛ mɔ maa si kana balo u la surasiya ɲɛmaaba a ko Iran jamana ka laɲini ye kelen de ye a man ka farati ka ye Iran jamana fa dɔ kunna ko Iran jamana den dɔ k'i sigi k'o lajɛ ko fɔ Iran jamana den bɛɛ lajɛlen ka lakana wa sɔrɔla k'i kale ani ala camancɛ la k'a fɔ Amérique jamana na jɛɲɔgɔn jamana banni sira i la u ka laɲini ye fɛn min ye Iran kɔrɔ a tɛna sira sɔrɔ kunnafoni di soba dɔ bɛ ko The Atlantic ale ni maa hakili juru caninenw sigira ka hakili jagabɔ kɛ Amérique jamana ɲɛma Donald Trump ka kɛlɛ bile ka Iran jamana kan u caman y'a jira k'a fɔ Amérique jamana ɲɛma fɛrɛ 4 ɲɔgɔn na de bɛ se ka ye a bolo kɛlɛ in nɔ a b'a fɔ k'a b'i yɛrɛ bɔ ni min ye nka si damanda la ko baw bibi in na kɛlɛ yɛrɛ taabolo kɛra sababu ye Iran jamana ka miiri k'a fɔ sebaya b'a bolo ko in nɔ o tɛ dɔ wɛrɛ ye hala da Detroit Hormuz ko a j'i bolo minɛni mɔ Iran jamana fɛ o bɛ sin ka kɛ sababu ye ka dɔ fara taji sɔngɔ ka diɲɛ seleke 4 bɛɛ lajɛlen la o ye Iran jamana ka sebaya dɔ ye o kuma Iran jamana bɛ se k'a fɔ n'a ma ɲɛ ko nin yɔrɔ minɛ ta bɛ a bolo k'a ti sɔn mankan in banni mɔ ani Donald Trump cɛ ka bɛn ni Donald Trump ka kuma fɔlen ye The Atlantic kunnafoni di so hakili jagabɔlaw ye a jira k'a fɔ fɔlɔ Donald Trump ka fɛɛrɛw la o ye ka dugumakɛlɛcɛw bila ka don Iran jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnni ɲɛna ka gun minɛ gun min bɛ wele ko Karga ni Iran jamana taji bondo caman bɛ sɔrɔ o yɔrɔ in na ani gunni wɛrɛw o tɛmɛnen kɔ Amérique jamana surasiya kɔnɔ lakanajɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen min b'a kɔnɔ n'o ye force spéciale ye o bɛ se k'a fɔ k'a bɛ ni da Iran jamana dugujukɔrɔ nafasɔrɔ sira uranium bɔlen ka min bɛ ka labaara Iran jamana fɛ k'a kɛ mugujugu ye k'o minɛ n'o minɛna ni sigi k'a fɔ kɛra kɛfɛn ye Iran jamana ni Amérique cɛ Amérique jamana bɛ se k'a fɔ Iran mɔ a ka karika gun minɛnen a la n'a b'an ka bolo ka a ka taji bondonw sɔrɔ yɔrɔ an bɛ se k'o lasegin an mɔ n'a sɔnna an da nin mɔ
nga hakili jagabola nunu ko o yɛrɛ fɛnɛ na Donald Trump ka duguma kɛlɛcɛw bila ka don Iran bɛɛ bɛ ka kule ko taji sɔngɔ yɛlɛn bɛ bi o na dɔ fara taji sɔngɔ yɛlɛnni kan bawo duguma kɛlɛcɛ nunu tɛna se ka Iran jamana minɛ o cogorɔ u y'a yira k'a fɔ min bɛ se ka kɛ Amérique jamana ɲɛma Donald Trump ka fɛɛrɛ filanan ye a bolo o ye ka jira k'a fɔ wa kɛlɛ in ne ye sebaya ta a la Amérique jamana bɛ bɔ Iran hakili jagabɔlaw ko n'o fɛnɛ kɛra kɛlɛ wɛrɛ bɛ sɔn ka kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ ala tɛna mɛn ka sabu kɛ Saudiya jamana min bɛ Iran jamana dafɛ ani Amérique jamana jɛɲɔgɔn jamana wɛrɛw Iran jamana dafɛ olu dɔw laban bɛ sɔn k'a fɔ an y'an sɛmɛ Amérique jamana la k'an na lakana nin kɛlɛ ɲɛ jirana k'a fɔ a tɛ se k'a lakana munna an yɛrɛw ti mugujugu ko ɲɛɲini ni ka an ka lakana jɔ an ye fɛɛrɛ sabanan Donald Trump bolo hali bi hakili jagabɔlaw ka fɔ la o ye sigikafɔ n'u ka segi Amérique jamana ni Iran jamana cɛ nka hakili jagabɔla ninnu ko The Atlantic kunnafonidiso la k'a fɔ o fɛnɛ tɛ se ka nɔbɔ bawo hali ni bɛn kɛra k'a dɔ ka Amérique ni Iran cɛ Iran jamana kɛlɛ in kɔnɔ a ye kalansen dɔw sɔrɔ k'a fɔ maa man ka da Amérique jamana la ni bɛnka kɛra kɛfɛn ye ko ɲangin wulila ka bɔ Iran jamana kan a na dɔ fara a ka labɛn ka surasiya nasira fɛ o tɛna bɛn Bani Israɛl jamana mɔ Bani Israɛl min dɛmɛ bɛ Amérique jamana fɛ Bani Israɛl ni ɲɛsin Iran jamana mɔ k'a b'a kɛlɛ tun Amérique jamana a na diyagoya ka a kana kɛlɛ kɔnɔ tun Atlantique kunnafonidiso hakili jagabɔlaw ye a jira k'a fɔ ni Donald Trump ma sɔn o si mɔ k'a bɛ fɛɛrɛ naaninan kɛ mugu filili ye min bɛ senna nin ye a ka bɔ tɛ o fɛnɛ nɔ ka sabu kɛ Amérique jamana mugu filitaw u bɛ ka dɛsɛ Amérique jamana la kɛlɛ tɛ ka se ka ban ka sanga ni Amérique jamana ɲɛma Donald Trump ka kuma fɔlen ye dɔ bɛ ka fara taji sɔngɔ kan o bɛ ka digi Amérique jamana denw na ko kumana ko nin fɛɛrɛ naani minnu fɔlen filɛ nin ye Donald Trump ma na fɛn o fɛn bila sen kan a ka bɔta si la foli kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ kɛ k'a ɲɛsin an ka technicienw ma o fana de bɛ dan sigi bi bamanankan kunnafoniw na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni tuma in ma kunnafoni di so ɲɛmaayaso fɛ an cɛw ka lajɛliw la a k'an bɛn n'Ala sɔnna ma